tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Ka sanga ni bi tarata utikalo kile 26 san 2025 ka aw fo ka kuɲuman dɔn ni sanga in na aw mun sɔgɔn bɛ jani ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ k'aw bisimila ka wulada in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔ kɛnɛ mun na n'a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ jamana ɲɛmaayaso ye fɛlɛ bila sen kan ko yaasa siman sɔngɔ fɛn kana fara a kan sɔngɔ kelen sigira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka siman feere o la wala kɔlɔsiliw bɛna kɛ yaasa sɔngɔ in a ka se ka labato jagokɛlaw ani maa fɛn bɛ simanko bunakun kan bɛɛ lajɛlen ka se ka labato an ka jamana ɲɛmaayaso hakaja minisiri min bɛ kiriko bunakun kan ka fara AES taw kan u ye cikan bɔ ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ wale dɔw kɔn ko farafindenw maa minnu bɛ ka farafinaka hakɛw la pasa a dɔw bɛ ka gɛrɛntɛ bɛ daw kan dɔw bɛ minɛ wa dɔw yɛrɛ nin tora o ko la ko u bɛ o walew kɔncogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'a ɲini diɲɛ fɛ kiri ka se ka kɛ maaw ye maa min bɛ farafinaka la pasali kɛ jamana ɲɛmaa ale ye jɛkulu bisimila jɛkulu min ɲɛmaaya tun bɛ jamana premier ministre bolo ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli min kɛra an ka foroba cakɛlaw ko ka se ka olu lakodɔn yaasa jamana ka foroba nafolo a bɛɛ lajɛlen ka se ka lakɔlɔsi an bɛna an da don la k'o walawala aw ye farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan an ka basketkɛlaw olu mun ni u kɛra afrobaskɛti o jɔyɔrɔ 2nan ye angolakaw bara u nana Bamako kɔnɔ la wulada in na u kunbɛra kunbɛcogo cɛɲi nisɔndiya fɛ an ka jamana minisiri camanba tun bɛ o kɛnɛ kan ka fara maliden caman kan an bɛna da lase olu ma ninnu de an ka wulada in na kunnafoni la kumaba dɔ ye sɔni an bɛna don mun kɔnɔ ka walawala kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔko ɲuman jari na yaasa ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. an bɛ segin ka fɔ ko kura aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye i n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana ɲɛmaayaso ka tɛmɛ jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka hakilinaw kɔnɔ ko mun tun bɛ ka maliyɛnw kamana gan tile 2 in na ni o de bɛ tali kɛ siman sɔngɔko la ɲɔgɔnyeba sigira
kɛnɛ mun kan n'u ye a laɲini k'a fɔ siman sɔngɔ ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana ɲɛmaasow ye hakilina mun ta k'a fɔ siman ni o ye minɛn belebeleba ye bɛɛ mago bɛ jɔ a la bawo sojɔ tɛ taa siman kɔ yaasa ka se ka maaw mago ɲɔ fɛnba in ka a bila sɔngɔ la sɔngɔ mun ni bɛɛ bɛ se ka a sɔrɔ. Maa minnu bɛ siman baarako o bunakun kan an ka jagokow minisiri ani fo ka taa se bolimafɛn lasɔrɔkow minisiri ani maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu ye jagokɛlaw ani maa minnu bɛ baara kɛ simanko la o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa hakili falen falen kɛnɛ sigi bɛnkan kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ sɔngɔ mun ni o sigira siman mun ni o bɛ dilan an ka jamana kɔnɔna la ko o tɔni a man ka tɛmɛ 22,000 ani 400 kan. Maa fɛn fɛn ni e minɛna k'a fɔ e bɛ siman feere o sɔngɔ in kɔfɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ wa ɲanginiw fana bɛna ta. Siman minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na an ka jamana kɔnɔ o man ka tɛmɛ 23,000 ani 400 kan. Ko nin sɔngɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka labato ko a hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'a taara an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ ka se ka malidenw lafiya simanko la baw ko maaw tun bɛ ka makasikan bɔ siman sɔngɔ gɛlɛya kojugu fɛ. An ka jamana transporteurs ni o ye bolimafɛnko minisiri muso Madina Sisoko ale yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka minisiriso u bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa mɔbiliba minnu bɛ siman doni a bɛɛ lajɛlen ka sɔngɔ in ka a labato ani fo ka taa se maa fɛn fɛn de bɛ simanko bunakun kan bɛɛ ka sɔngɔ ninnu labato Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'o ka kɛ ka gɛlɛyaba ta ka bɔ malidenw kan simanko sira fɛ. N'an bɔr'o la an bɛ taa AES jango an ka minisiri minnu bɛ yen ni olu bɛ kiriko bunakun kan ani adamadenya hakɛ lapasaliw olu jɛra ka jɛmu cikan bɔ k'a la diɲɛ maa lajɛlen tulo kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamanaw kɔnɔna la communiqué mun n'a kalanna an ka jamana kiriko minisiri fɛ ni o bɛ tali kɛ Mamadu Kasoge la ko jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ an ka maaba minnu bɛ yen maa cɛsirilenba minnu bɛ yen minnu bɛ farafinna ka keleya ka a lapasa kosɛbɛ n'u bɛ wele ko panafricains ko olu gɛrɛntɛba bɛ ka ta k'a da u kan diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ani dɔw damatɛmɛ bɛ da u kan dɔw yɛrɛ bɛ minɛ k'u lasago ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya walima lasagocogo jugu la fo dɔw ni bɛ to a la ko AES kiri minisiriw bɛ o walew kɔni cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'a ɲini diɲɛ fɛ AES maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka AES lapasa fo ka taa se maa minnu bɛ ka farafinna lapasa ko olu ka kan ka lakana o ni hakɛ mun ka kan o kan ka k'u ye ko ni an ye misaliya ta an ka kiri minisiri ka kɔrɔfɔw la ko an b'a ye k'a fɔ musolaka bɛ yen n'a bɛ wele ko Nathalie Yam ko diɲɛ kurukara nanzarala jamanaw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu Union Européenne olu ye gɛrɛntɛ ta k'a bin Nathalie Yam ka k'a tɛ se ka don Europe jamanaw kɔnɔna la bawo ko a bɛ ka AES jamana lapasa. N'an bɔr'o kɔnɔna la tuguni Burkina Faso ka den mun bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ Burkina lapasa kosɛbɛ ale n'o faso ko a minɛna ka a lasago Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ wa u kun kɛn bɛ ka a lasago fintigilakaw ka daga de kan maaw kan ka bila yɔrɔ min na ni o ye kaso ye a ma lasago yen ko k'a to o kɔnɔna la maa in yɛrɛ nin tora ko o ye wale mun ni a bɛ kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ani fo ka taa se ko Kemi Seba ni ale ye Bɛnɛnka den ye ni ale fana bɛ farafinna ka hakɛw lapasa k'u kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ ni ɲangiliberew ta k'a da o kan fɛnɛ n'an bɔr'o la fɛnɛ Franklin Nyamsi ani fo ka taa se Ibrahima Mayiga ani ko panafricain wɛrɛw caman gɛrɛntɛw talen don k'a da olu kan diɲɛmaa fɛ gɛrɛntɛw kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u bɛ ka farafinna lapasa an ka kiri minisiriw yɛrɛ k'a fɔ a man kan ni wale n'a ɲɔngo wale mun n'a tigɛ sariya kɔnɔ wa wale mun n'a man ka ta k'a da manifin ɲɔgɔn kan ko acte inhumain o bɛ ko o mun ta k'o da an ka cɛbaw kan maa minnu bɛ ka farafinna lapasa ko farafinna kiri minisiriw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen cikan in kɔnɔ k'u b'a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa u b'a ɲini diɲɛma bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ni hakɛ ninnu ka o d'u ma maa minnu ni ale ye Burkina Faso ka den ye Alain Christophe Traoré ale no faso ko ka tasi bila kɛ ka a ɲɛsin a ma ani fo ka taa se a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ k'a ɲini Côte d'Ivoire finitigilakaw fɛ ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaayaso fɛ ale n'o ka tanyani ko a kow ka bugunatigɛ
diɲɛ maa bɛ fɛ k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ka se a dan na ka se ka ko in k'a da diɲɛ maa o ɲɛkɔrɔ ani maa tɔw bɛɛ lajɛlen k'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka bila i ka hakɛ kɔnɔna la cikan mun ni an ka jamana kiri minisiri AES kiri minisiriw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko diɲɛ maa lajɛlen bɛɛ ka se ka faamu k'a fɔ AES jamanaw bɛ nin wale ninnu kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na. N'an bɔra kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Asimi Goïta ale ye fangabulon maa dɔw bisimila ka sanga ni utikalo tile 25 ye. Fangabulon maa minnu ni olu ka ɲɛmaaya kun bɛ jamana premier ministre bolo Général division Abdoulaye Maïga. A yirala k'a fɔ ko jalajɛ in a kumaw bolila an ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli mun bilala sen kan kɔsada in na cɛkɛla minnu bɛ baara kɛ forobacɛw la ko ka se ka u hakɛw bɛɛ lajɛlen dɔn k'u sɛgɛsɛgɛ yaasa jamana bɛ nafolo mun don foroba cakɛlaw la fonction publique ani fo ka taa se minnu bɛ marabolo kɔnɔnaw ka bolo kan collectivité territoriale ka se ka a musakaw bɛɛ lajɛlen taasiraw ka u bɛɛ dɔn yaasa a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye. A yirala k'a fɔ ko o hakilina mun tara recensement in kɔfɛ sɛbɛnfura mun n'a tara k'a di jamanakuntigi ma dɔgɔkun tɛmɛnenw n'a yirala k'a fɔ ko nin sɛbɛnfura in sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ fonctionnaires ni o ye foroba cakɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen de kan ka taa u yɛrɛ bugunatigɛ ka u yɛrɛ sɛbɛn ka don sɛbɛnfura kɔnɔna la yaasa bɛɛ lajɛlen hakɛ ka se ka dɔn ko o hakɛw de kɔnɔna la majɛ dɔw yira a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ olu ma taa u yɛrɛ yira ko o bɛ bila minɛn mun kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ yɛrɛ de u ka nafolo bɛ ka bɔ ko fonctionnaire fictif ko yanni o ko bɛɛ lajɛlen kun ka cɛ waati dɔ dira maa bɛɛ lajɛlen ma n'a sɔrɔ maa de bɛ yen nɔ ko e de ma don sɛbɛnfura kɔnɔ ko nin waati in bɛ di i ma kalo damadɔ dɔrɔn i ka se ka taa i yɛrɛ yira yaasa a ka lajɛ majɛ minnu bɛ yen ka se ka a wo datugu ni wo in ma ye ni mɔgɔ ma ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ de nafolo tun bɛ ka bɔ ni maa dɔw tɔgɔ ye maa minnu ni olu yɛrɛ tɛ forobacɛw walima collectivitéw kɔnɔna la nafolo mun ko ni a dagosi yera ni wo in ni a nafolo bɛɛ lajɛlen n'a jate farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyari 48 ani buruburu 28 hakɛ la jamana ɲɛmaayaso ani fo ka taa se premier ministre a n'a ka délégation ministre wɔɔrɔ tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ forobacɛw ministre so u ye hakili falen falen kɛ ni sɛbɛnfura in ni o ye recensement in ye a baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na k'a kun cɛ yaasa a laɲiniba ye mun ye jamana ka nafolo taayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn jɛli ka kɛ foroba cakɛlaw olu bunakun kan ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen ka se ka bugunatigɛ maa minnu ni olu bɛ sara ta forobacɛw ani collectivitéw kɔnɔna la ko nin baara in kuncɛli bɛna kɛ kalo damadɔni kɔnɔ yaasa ka se ka sɛbɛnfura in ka a datugu ka jɛyali kɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Zambikaw fɛ yen nɔ diɲɛ seleke naani tɔnba mun ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako bunakun ma ni o OMS ye OMS a bolofara mun bɛ farafina gun kan a yirala k'a fɔ ko an ka jamana minisirimuso mun bɛ kɛnɛyako bunakun kan Mɛsɛn Colonel Asaba Jalo Ture ale de sugantira ka a kɛ farafina gun kan OMS a ɲɛma dankan ye vice présidente bawo ko o b'a yira k'a fɔ farafina wulikajɔ minnu n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɛnɛya minisirimuso in fɛ ka tɛmɛ jamana ɲɛmaayaso fɛ kɛnɛyako bunakun kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ a ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ wa ko nin kɛnɛ belebeleba in n'a bɛ ka kɛ Zambi a kɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to an bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan farafina banaba minnu bɛna ka se ka o kunbɛn ko sugantili ka ta k'a da an ka minisirimuso in kan ko a ma kɛ gansan bawo a ye jɔyɔrɔ mun kɛ ani a bɛ wulikajɔ mun na ka se ka kɛnɛyako sabati ko o y'o baara ye ani OMS jɛkulu kɔnɔ a ye baaraba mun kɛ wa ale kɔfɛ maa mun bɛ da a kan ni k'o kɛ premier vice président ye ko o de ye Adrien Mugu ni ale ye Gabonkaw ka ministre de la santé o de bɛ kɛ ale ka dankan ye deuxième vice président farafina gun kan OMS o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko an ka jamana minisirimuso in a yɛrɛ k'a fɔ a ka kɛnɛ in kan k'a bɛna baara ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jɔyɔrɔ mun kalifara a la ka se ka a baaraw kɛ ka sewa ni nimisiwasa sɔrɔ halisa an bɛ to Zambikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko Zambi kɔnɔ kɛnɛyako bunakun kan u ka jalajɛba ta ko 75 o bɛ ka sigi sen kan ko session du comité régional OMS mun bɛ farafina gun kan o baaraw a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a ɲɛmaaya kun bɛ
Zambi jamana ɲɛma Akainde Ishilema ale bolo a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana camanba de tan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jalajɛba in kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa kuma farafina gun kan kɛnɛyako bunakun hakilina mun ni a bɛ ka ta ani fɔ ka taa se kumako mun ni a tara k'a fɔ farafina ka se ka jɔ a kolo la ani bana minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ yɛlɛma farafina ka se ka fɛlɛn dabali sɔrɔ o la ka kɛnɛya sinsin farafina kɔnɔna la ni jalajɛba in ta k'o 75nan in a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 500 hakɛ ka bɔ jamana 47 kɔnɔ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan yaasa ka se ka taa kuma fɛlɛ kura minnu ni olu bɛ ka ta i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na an ka jamana tɔgɔ la kɛnɛya minisirimuso médecin colonel Assa Badialo Touré ale bɛ o kɛnɛ kan ka fara délégation ba caman kan ni ka taa kuma Mali jamana fɛlɛn dabali min bɛ kɛ don nataw la bana minnu bɛ na ka se ka banaw kunbɛn ha ka ja ka se ka kɛnɛya ka sinsin farafina kɔnɔ an bɛ taa Katikaw bara Kati musolakaw jango muso minnu ni olu bɛ kan Sunjata Keyita kɔnɔna la u ka jɛkulu minnu bɛ yen olu ye kalanbulon sɔrɔ kalanbulon minnu n'a bɛ tali kɛ musow bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na a yɛrɛla k'a fɔ bayɛlɛmali sira caman fɛ musow ka se ka bolomayɛlɛmali kɛ o kalanbulon de sigira Kati musolakaw kun minnu bɛ kan kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bolola baaraw o minisirimuso bolo ni o bɛ tali kɛ Umu Salsɛk la a yɛrɛla k'a fɔ ale kɛlen ka baara ninnu nun don ko nin ye hakilina ɲumanba ye hakilina min b'a to musolakaw olu ka se ka bolomayɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ ka se ka bilankɔrɔ d'u ma ka dɛmɛ kɛ u ye dɛmɛ mun b'a to u bɛ kalanbulon sɔrɔ ko nin hakilina in an ka cakɛda mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale bɛ baara ni baara kalanw ko o kɛ o baara bunakun kan ni o ye FAFPA ye ani fɔ ka taa se service social ni o bɛ tali kɛ fintigilakaw ka dɛmɛ ni dɛmɛden ɲɛmaayaso olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin hakilina in ka a lapasa ka a bila sen kan ko musow bɛna bayɛlɛmali kɛ sira caman fɛ ni o de ye ka fini yɛlɛma k'a kɛ juga ye ani fɔ ka taa se ka an ka jiridenw ka olu bayɛlɛma k'a kɛ minfɛnw ye ɲamakuw ani dabilenni ni a ɲɔngow an ka jamana kɔnɔna la finitigilakaw ka dɛmɛ soba ni o ye DSSC o ɲɛma ale yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyakoba ye bawo nin b'a to musolaka minnu bɛ yen nɔ ni olu cɛw taara kɛlɛkɛyɔrɔ la finitigilaka musow olu fana ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka musaka sɔrɔ ka u yɛrɛ ta cogo min na n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa an ka jamana cakɛda mun ni ale bɛ maanifinw tɔgɔla kunnafoni o la kɔlɔsili kɔɲɔ kunna ni o ye APDP olu ye baara dɔ bila sen kan ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ kununko tɛnɛ a bɛ taa kuncɛ ka sanga ni jumadon ye tile 5 kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ APDP o tɔgɔ la forobacɛw fo ka taa se kɛnyɛrɛ cakɛdaw ma olu ka se ka kalanbulon sɔrɔ kalanbulon min b'a to u bɛ se ka baarada in ka baaraw yɛlɛma minnu kan ka don a la ani u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ka se ka maanifinw tɔgɔla kibaruw ka kɔlɔsi cakɛda bɛɛ lajɛlen na bawo ko diɲɛ kɔnɔ bi maanifin tɔgɔla kunnafoli o la kɔlɔsili a ka bon kosɛbɛ a bɛ na ni ɲɛta ye a fana bɛ na ni maaw ka lakanani sira bɛɛ lajɛlen fɛ o kɛnɛ in kan APDP o ɲɛma ni ale bɛ tali kɛ Mamudu Samaseku la a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ Kiba Mte fan fɛ ka jango lajɛ bi sɔgɔmada in na lasigi dabɔra an ka lasigiden minnu bɛ foroba cakɛda ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw n'a ye f'u ma correspondant à la protection des données personnelles olu san dama o san dama an kan ka olu a fɔ ma formation olu former pour que u ka se ka an ka laɲini cakɛdaw ye n'o ye n y'a fɔ cogoya min na adamadenw tɔgɔla kunnafoniw olu ka se ka wa cakɛdaw kunnafoniw la olu de ye baarakɛɲɔgɔn ye an ni cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka baara ye fɛn fɛn ye adamadenw tɔgɔ kunnafoniko ye u ka cakɛda kɔnɔ olu b'u hakili to la u ka ɲɛmaw u b'a ɲɛf'u ye u baarakɛɲɔgɔnw b'a ɲɛf'u ye sariya o sariya kan ka ta adamadenw tɔgɔla kunnafoni olu de bɛ yen ka conseil de b'a fɔ cogoya min na k'u kunnafoniya a ka kan kɛ cogoya min na min bɛ bɛn min tɛ bɛn olu bɛ yen o de kama donc an b'u labɛn u ka fɔ mun ma exchange de bonne pratique u ka expérience ani min bɛ bɛn sariya la min tɛ bɛn sariya la ani sariya ye min fɔ ani jamana wɛrɛw taw an b'a bɛɛ ɲɛf'u ye olu fana min don a la an bɛ ɲɔgɔn hakili falen falen bon ni lajɛrɛ an b'a kɛ tile 5 kɔnɔ fɔ dɔgɔkun kɔnɔ
lundi fo vendredi ni ala sɔnna an b'u fo fɔlɔ sabula u bɛɛ nana an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo premier ministre ani cɛkɛdaw ɲɛmɔgɔw bɛɛ sabula an ye sɛbɛnni kɛ weleweleda bulon ma u y'a jaabi u y'u ka lasigidenw bila ka na o diyara an ye kosɛbɛ an b'a ɲini lasigidenw fɛ u ka formation u ka tile 5 min dabɔra kama u ka na waati la u ka participer u ka suivi ka ɲɛ sabula bi diɲɛ in na adamaden tɔgɔla kunnafoni jɔyɔrɔba b'a la u b'a fɔ a ma bi yɛrɛ ko ale de u b'a fɔ ma pétrole données ye pétrole de tellement que nafa b'a la parce que n'i y'a jateminɛ cɛkɛda caman bɛ yen u bɛ balo de la parce que n'an ko adamaden tɔgɔla kunnafoni tɔgɔ b'a la jamu b'a la numéro de téléphone b'a la email b'a la compte sécurité sociale b'a la kumakan b'a la image b'a la vidéo b'a la donc ni adamaden a fɔ adamaden bi ka ɲɛnamaya yɛrɛ de don depuis a bɛ bange don min f'a ka sa fɛn fɛn bɛ a tɔgɔ la o de y'a fɛn données personnelles donc jɔyɔrɔba b'a la donc n b'a ɲini u fɛ vraiment ni tile 5 in lasigi in u ka participer formation na kosɛbɛ u k'a suit u ma min faamuya u ka expérience min ye u ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye pour que an ka laɲini sabati jamana ka laɲini ka sabati bɛɛ ka wasa sɔrɔ a la. An bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Kulukorokaw bara ka sanga ni tarata o tɛ kalo tile 25 in ye Kulukoro jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɔra n'a bɛ wele ko force vive yaasa ka se ka taa kɛnɛba sigi kɛnɛ mun na ni u ye a laɲini k'a fɔ k'u b'u ka kɔkɔrɔmadɔnni ta k'a da an ka jamana ɲɛmaayaso kan ani fo ka taa se an ka cɛfini tabaw baw ko maa minnu bɛ ka a laɲini ko u bɛ an ka jamana ɲɛmaayaso ka u bɔ u dabolokɔrɔ ko déstabilisation des institutions k'u bɛ o walew kɔn ko k'a yɛrɛ k'a fɔ Kulukorokadenw bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ɲɛmaaw kɔ wa u b'u kɔkɔrɔma don cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa u bɛ maa kɔn maa fɛn fɛn fɛ ka na ni basigicɛn ye an ka jamana kɔnɔna la Masina dugu kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko sɔngɔ nɔgɔya kɛra baw n'a ka gɛlɛ kow ka fɔ n'a nɔgɔra fɛnɛ o fɛnɛ ka fɔ ko an bɛ don min na ko bi Masinakaw bara malo dɔ bɔra a sɔngɔ la malo kilo tun bɛ 80 na nka ko bi a kilo bɛ ka feere 70 foronto o tun bɛ ka feere 450 nka k'an bɛ don min na ko bi foronto kilo o bɛ ka feere 400 ko b'a yɛrɛ k'a fɔ dɔ bɔra malo ani fo ka taa se nakɔlafɛn dɔ o sɔngɔ la Masinakaw bara Kayikaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye BT ni o bɛ tali kɛ sɛnɛko bunakun kan agropastoral maaw ka kimɛli baaraw olu nundonni kɛra kunungo o kalo tile 25 Kayikaw ta a ɲɛmaya kun bɛ u ka marabolo ɲɛmaa bolo baaraw o kɛra Kayi dugukolo konare o lycée kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ 243 olu de bɛ na ni kimɛli baara in kɛ n'o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ ci kɛ mɔni ani baganmarako bunakun kan agropastoral o kalansow la marabolo ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ général brigade Musa Sumare ale ye baaraw daminɛli yamaruya di ni ka wele bila kalanden bɛɛ ma ko bɛɛ ka baara kɛ ni yɛrɛ ka dɔntaw ye Segukaw bara la k'a fɔ kalanbulon dɔ fara sigira sen kan kalanbulon mun ni o kun tun tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma maa minnu bɛ kiiriko bunakun kan yaasa a bɛ fɔ min ma ko blanchiment de capitaux ani maa minnu bɛ nafolo ta ka a di maa ŋaniya jugu ma ko financement du terrorisme ka se ka o hakilina falen falen o bɛ kunbɛn cogo di ko o kalan kɛ magistraw kun ani maa min bɛ kiiriko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin damatɛmɛ wale ninnu ni kiiri b'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kalanbolo in bɛna bila kiiri tigilamɔgɔw bɛ se ka nin wale ninnu dɔn cogo di ani fo ka taa se wale ninnu kan ka kunbɛn ɲangilibere minnu kan ka da a tigilamɔgɔw kan maa minnu mana minɛ ni nafolo jogojuguya wale in na olu ni ɲangili min ka kan ko o kalanbolo de bɛna kɛ kiiri tigilamɔgɔw kun o baaraw de daminɛna Segukaw bara la k'a fɔ mɔgɔ 100 ɲɔngo olu de bɛna taa u nin don nin kalanbolo in na yaasa ka se k'u ka dɔnta kawura kosɛbɛ baara mun n'a bilala sen kan cɛkɛda mun ni ale bɛ nafolo lakɔlɔsili ko bunakun kan n'u b'a wele ko Santif Kayikaw bara u ka dugu mun bɛ yen nɔ ni o ye Somankidikaw olu ye kɛnɛyaso sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛyaso mun ni o bɛ muso jibatɔw ani denmisɛnw olu ka koɲɛw ko maternité a yɛrɛ la k'a fɔ ko maternité in a baaraw dayɛlɛnni kɛra ka sanga ni
kunungo u ti kalo tile 25 ye maternité mu ni a jɔli wari bɛɛ lajɛlen bɔra ka i ka den minnu bɛ hakaja somankiri ka den minnu sigimɛ jamana kɔ kan sefa wari miliyari 33 k'u y'o de don ni kɛnɛyaso in na yaasa musolakaw jibatɔw ani fo ka taa se denyɛrɛninw olu bɛ se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ ni dugu in kɔnɔna la cogo min na ni ka dɛmɛ don musolakaw ma kɛnɛyako bunakun kan kulukorokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko kulukoroba bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ ko n'an y'a ta k'a lajɛ san 2024 ni waati kelen na ka se ɲina san ma ko ba mun farala a kan mɛtiri kibu la o bɛ taa jɔ 54 hakɛ la a la k'a fɔ ko ji hakɛ yɛlɛla kosɛbɛ sango ɲina san waati kɔnɔna la ko ni ji kun bɛ mɛtiri kibu 54 o farala a kan a tun bɛ hakɛ min na sango ko o de la direction mun ni ale bɛ jiko bunakun kan kulukorokaw bara u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la maaw k'u kɔlɔsi baarafɛla taaliw la ani fo ka taa se sifinnaka minnu bɛ to ka taa ko ji la bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la bawo ko ji bɛ hakɛ min na sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase maa dɔw ma hakaja a bɛ se ka nin bɔli yɛrɛ kɛ kɔrɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Côte d'Ivoirekaw bara Côte d'Ivoire fintigilakaw olu ye cikan bɔ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko bamantiya wale dɔ kɛra maa minnu fɛ n'u ma se ka bugunatigɛ ko a kɛra u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko difita ni ale bɛ teyi ni o département kɔnɔ bunkani o marabolo la la k'a fɔ ko bamantiya wale tigilamɔgɔ minnu ni u taara se ni sigida ninnu ma ni ka dankari kɛ u la ko fintigilakaw jateminɛw kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ communiqué la ko maa mun bɛ yen nɔ ni o nin tora o bɛ tali kɛ cikɛla mɔgɔ 4 na ani fo ka taa se ko maa kelen o ɲɛma tununnen don musolaka kelen b'a la ko u ye o jogin ani fo ka taa se ko u ye maaw ka bugu ka tasuma bilola k'o jeni ni ka taa ni maaw ka baganw ye ani fo ka taa se maaw ka bolimafɛn dɔw ko ka taa n'u ye Côte d'Ivoire fintigilakaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ a ka tasibila ta ka ɲɛsin denbaw ma minnu ni olu ka maaw ni tora nin ko in na ani maa minnu joginna ka dugawu don k'u ye ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka ni bamantiya wale tigilamɔgɔw ninnu k'u sira bɔ ni ka u daji ko ka yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko u labɛn bɛ u bɛ duguden bɛɛ lajɛlen wele hakaja marabolokaden bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basi karamɔgɔ waati na bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛna wulikajɔw kɛ ka se ka nin ko in ka tasarali kɛ a la Guinée Conakry jamana kɔnɔna la u ka minisiri min ka ca o ɲɛsin bɛ mara cɛbɔliw ma administration territoriale ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 90 kɔnɔ kalo 3 ko fanga ɲini tɔnba dɔw bɛ yen nɔ ko k'olu ka baaraw lajɔ fanga tɛnamatɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu ka fanga ɲini tɔnbaw don n'a dɔ bɛ tali kɛ RPG ni o ye Alpha Condé ka fanga ɲini tɔn UFDG Cellou Dalein Diallo ka fanga ɲini tɔn fo ka taa se PRP ni o ye Arafiu So ko ka fanga ɲini tɔn ninnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ tile 90 kɔnɔ bawo ko kunnafoli kun dira u ma a kun ɲinina u fɛ k'u ka t'u bila sariyaw kɔnɔna la ko waati yɛrɛ kun dira u ma nka o waati bɛɛ lajɛlen ko fanga ɲini tɔn ninnu ma se ka taa u bila o sariyaw kɔnɔ ko o de la jamana ɲɛmaayaso ye k'a fɔ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ fo nin waati in kɔnɔ la hakilina mun ni a bɛ ka kɔn fanga sinamatɔn fɛ jango Cellou Dalein Diallo ale kɛmɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ nin wale in kɔn bawo ko nin hakilina in kun tɛ dɔwɛrɛ politiki ko juguya walew ani an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko nin ye o hakilinaw de ko n'o tɛ ko sariya ko tɛ Senegali jamana kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko wasadenw olu bɛ na hakili falen kɛ ka se ka sariya bila sen kan sariya mun ni o bɛ kɛ yuruguyurugu ani dungu juguya kɛlɛli baaraw ye a la k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ni Senegali faba o ka mairie yɛrɛmarakafo ɲɛmaya talen ka a di Abass Fall ma Abass Fall ni ale ye Pastef maa ye wasaden minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ wasabulon kɔnɔ Pastef tɔgɔ la olu yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ni maa kofɔlen Abass Fall ale kɛlen maire ye k'u bɛ o wale ko k'a tare ko ni hakilina min filɛ ka bila sen kan ni o de ye yuruguyurugu ani dungujuguya kɛlɛli ye ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso u labɛn bɛ ka se ka jamana ka nafolo ka a to jamana ta la ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana ka nafolo cɛ ka kɛ o dufa la ka o maaw ka dankari kɛ olu ka o waleyaw la
Guinée-Bissau jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ ko ka a daminɛ septembre kalo tile 22 nata la k'u bɛna fɛlɛ dɔw ta fɛlɛ minnu ye yɔrɔ salenw ni o ye touristikiw ye hôteliw ani boîte de nuit ko ka lakɔlɔsikɛlan bila yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na caméra de surveillance ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u ka yɔrɔ kunbɛyɔrɔba ninnu ka se ka lakana ka a sinsin bawo ko nin yɔrɔ ninnu u y'a ye k'a fɔ kuma caman damatɛmɛ walew ani bingani walew tun bɛ kɛ o yɔrɔw la ko nin ye jamana ɲɛmaaso ka fɛlɛ kuraw ye ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu sisanga ma se ni o bɛ f'u ma ko minɛriw olu n'u bɛ taa hôteliw boîte de nuit restaurantw na u tɛ se ka yamaruya ka don fo k'a sɔrɔ u n'u somɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni masa dɔ bɛ u nɔfɛ de u bɛ se ka taa ko nin sariya ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye ka se ka maaw ka olu k'u lakana duguba kɔnɔna la u ka se k'u ka munumunu saliw kɛ Guinée-Bissau jamana kɔnɔ lakana la Libi jamana kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ adamadenya dɛmɛni walew kɛ dɛmɛ jɛkulu organisation humanitaire o dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Libi kɔgɔjiyanfan bolo fɛ olu ka baton dɔ ni olu tun bɛ ka taa dɛmɛ don maaw ma ko Libi finitigilakaw ka susuli dɔ ye o ka baton sɔrɔ ko finitigilaka ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka susuli tun bɛ ka ɲɛsin tunganatalaw de ma bawo k'olu tun bɛ ka tunganatala dɔ de ka kurun ka o ɲini n'u ka susuli ye o susuli de taara maaw sɔrɔ maa minnu bɛ ka na dɛmɛ ta k'a don maaw ma ni o ye humanitaires ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ a ɲini fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ humanitaires dɛmɛ kɛbaga jɛkuluw ka se ka lakana k'u t'u ka baaraw la Libikaw fɛ yen nɔ Gaza susuliba dɔ kɛra kunungo susuli min ni a dagosi bɔnna kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Israelikaw ka susuli dɔ de ni u y'a ta ka a ɲɛsin kɛnɛyaso ma susuli min n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 20 hakɛ olu de nin tora ni susuli in fɛ wa a la kunnafonidila maa 5 olu nin tora kunnafonidila minnu n'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen tun ye diɲɛ kunnafonisoba dɔw ka lasigidenw ye minnu kun taara ka se ka t'u ka kunnafoni ɲini baaraw kɛ nka ko Israel ka susuli ka ɲɛsin Palestine yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Gaza u ka susuli kɛra sababu ye ka se ka kunnafonidila ninnu bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ o nin na ni fo ka taa se maa 6 ma kunnafonidilaw ka jɛkulu min yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin wale in k'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bawo ko kunnafonidilaw bɛ damatɛmɛ walew sɔrɔ ka u to u ka baaraw la k'a sɔrɔ diɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen kan ka kunnafonidilaw ka u lakana yaasa u bɛ se k'u ka kunnafoni ɲini baaraw kɛ Vietnamkaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko fiɲɛ jugu min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko typhon kajiki o fiɲɛ jugu ɲɔngo ko a wulila Vietnam kɔnɔna la ni a fiɲɛ dagosi bonyana kosɛbɛ a fiɲɛ tun bɛ ka taa ni fangaba de ye o de la ko finitigilakaw ani jamana ɲɛmaaso u ye fɛlɛ kɛ ka maa bayirika caman ka olu ta ka bɔ marabolo kɔnɔ marabolo min na ni fiɲɛ kofɔlen in tun bɛ ka na ye bawo ko fiɲɛ in a lagosi ka bon kosɛbɛ a bɛ tiɲɛni mun kɛ maa t'a tiɲɛni da dɔn o de la jamana ɲɛmaaso ye fɛlɛw ta k'a fɔ maa caman ka se ka bɔ marabolo in na fiɲɛ bɛ ka ci yɔrɔ mun Faransikaw bara fanga sinamatɔn mun bɛ yen nɔ ni o ye Jean-Luc Mélenchon fanga sinamatɔn ɲɛmaaba don a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ na sɛbɛnfura don k'a ɲini k'a fɔ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ko k'a bɔ a jɔyɔrɔ la ni o de ye ko procédure de destitution Jean-Luc Mélenchon ni ale ye France Insoumise o fanganitɔn ɲɛmaa ye a kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ka sanga ni septembre kalo tile 8 nata ye jamana premier ministre kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko kalata dɔ kan ka kɛ yaasa wasadenw ka u kalata ka yira k'a fɔ u dan bɛ Emmanuel Macron na wa walima u ma da la a ka taa wa walima a kana taa ko wasadenw kan ka o kalata ale kɔni tɛ mun dɔn Jean-Luc ka kɔrɔfɔw la hali ni wasaden ninnu ma se ka Emmanuel Macron lata ale bɛna destitution k'o ɲini k'a laɲini ko jamanakuntigi k'a ka fanga bila bawo ko ale fɛla la ani fo ka taa se a ka fanganitɔn France Insoumise ko Emmanuel Macron ka fanga bɛ ka mara ni cogo min ye a tɛ ka mara ni olu ka fɛla ye ko jamana a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw bɛ ka kɛ yen ka taa fɛ nafolo ko gɛlɛyaw ani gɛlɛyako caman ko o de la olu bɛ a laɲini de jamanakuntigi a ka se ka fanga bila an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan yaasa ka bi kunnafoli ka kun cɛ an ka basketikɛlaw olu kun bɛra wulada in na nin waati in na kunbɛcogo cɛɲi na
basketkɛla minnu ni olu kɛra farafina ŋanaminɛ ŋanaw ka kɛnɛba ni o bɛ tali kɛ afro basketi mun baara tun bɛ ka kɛ angolakaw bara an ka basketkɛlaw ni olu jɔra ni jɔyɔrɔ filanan ye an buruna angola ɲɛkɔrɔ finali o kɛnɛ kan bi wulada in na maaw bɔra ka caya ka se ka taa an ka basketkɛla ninnu ka u kunbɛn ka nisɔndiya yir'u la ka yɛrɛ k'a fɔ maliyɛnw bɛ waleɲuman dɔn basketkɛla ninnu u ye baara mun kɛ u y'u ka fini ɲigi mali ye ko malidenw bɛ u dɔnw ye an ka jamana minisiri camanba olu tun bɛ nin kɛnɛ kan ani fo ka taa se maliden caman ma minnu bɔra ka t'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin an ka basketkɛla ninnu ma bawo ko nin ko in a bɛ nisɔndiya ko bɔ an tun ma deli ka se yɛrɛ farafina basketi an tun ma se hali a quart de finale ma ani fo ka taa se demi finale ka na se finale ba ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ye parcours mun kɛ a bɛ maa nisɔndiya bawo quart de finale la an ye Senegal dasi demi finale an ye Côte d'Ivoire jamana ka o dasi o mun n'a kɛra nisɔndiyakoba ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan Mali ni Côte d'Ivoire an ka ɲɔgɔn sama-sama bɛ yɔrɔ min na ko bi ani fo ka taa se finale ma ni an buruna Angola ɲɛkɔrɔ ko a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen ka taa nisɔndiya ani foli ta k'a ɲɛsin an ka samatasɛgɛw basketkɛlaw ma minnu ni olu ye jɔyɔrɔ filanan k'a di an ma ni waati in na kunbɛli cɛɲi a bɛ ka da an ka cɛbalenw kan ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruw la bamanankan kibaru mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni n ka kunnafoli sira n'an ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo ka koɲuman an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani na kibaruw tun bɛ ka di aw ma aw balimakɛ Vamara Berté fɛ jaw olu lasira aw ma aw balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.